sabu kan nege kanya shiki sanganya fla on tanan gosira on fait en son malena o wati kilo pleni sine watara flani alika muntu bala ni wati ni PACP o nyamado kanbo o wati kilo pleni Musa Abakirin Kili ka muntu bala ni wati na akademayala o wati kilo kanbo flani amidu kulubali ka muntu bala sine foso la son malena o wati kelen fana o banga somala na kunafoni wala se wati o kufo awye minango ambi awla dona ka fo anala kana yala kana kunafoni dikama ya kunu minganga politimo bela jele la famille politique ketchumana maliki wala 26 mars 1991 26 mars 2021 sambi sawa o dafara abeli halaj mena biyamala dona kafo o wuli ka jole be ni watina kunungu bandaw atara tasibla ke bamra towi 22 mars nga c'est 26 mars 22 mars 1991 liya e kuleta sira ka ke 26 mars la 22 mars o de seba ko duwara kasara bakera o donko fole indila yere wuluton wuyu ka wuli ka joke shena wuyu ka wuli ka joge bus de travail la kaira ka fo franci kata kadaka ko famfla mo ya mimini franci bala ko alege clicité mal de la tambi nunu ka farafina ki wala ko anga so na do na dungbal fle wa admela la si awa fana balma karim sebe fe lambe do dunga la ka clé heredi awni nema amba damne nanga sigida ki wala wi ina go ye samake ale yenyama bay PACP au président Donaldo saon sambe tama minge kokura nyina saina o tama kumbe abulukoro o strategela kabri kungo soma da jona adona en fait en zegwa apolo la yoro mima o kera imamba ale ni dugutikila kaw oluka yoro ye samake ka kumala mama koni ni igoni ni aklibe nyon fait dugutigila kaw ani imamba woli ye jako ya foli nasrawla ko sona ale ka foli folo aba senjo yoro folo mina wo duguti ka blongo nai traga foli ke kunu ka glandira ku la kunu kaira ale na ku yemi ko lase dugutigila kaw mo abolen ko yambi awla dona ka fo atara femino yanga imamba ela jabu sanu atara ale fei kwa nana do nyini Elijah Busanu go fe ale yemi to na mena sana kasi an fe an zegwa imam pana ya fu ka walmano ka agira kafo almami ani kramugo wulu kon ganga kel ladili ke bawde o ale mi fokunugo angolame ona nawo manao unda baray wole na pala kwa karmo we jamana kono me bien kenasa bele ka ta placible bele ka ta taburubla nganga kene mo mo lo etemi kana nyabo iyemi illo lay sekokola me bele ka ta lo taburubla seza ole ngani mangambay ole ka dinga fana ole ka dinga ke o be ka ku kuri kelente rasulna ala ne man kisibai ala ka ci ana ne dinele ci genu akira bema kana ne jogo nyuma ye kana mo la tele ana na bielma salaman kafir nga anana ma masake sibalo yoro ma kiyo kama tira ma masake sibalo yoro anana ya kirale anana oleke ni Elijah Abu Sanwode mangaya klara ni babu ni bela ka do dunga ye samake ana ka delegation ye kunu na fa tayoro maw hakili kon bege kalanso kola o strategela fana ya langini
ana ka jakulu munun be o nyamaw na o be talige sine watala ku ka tin yeda école so kelinga o école so kelen tara laban Karim Sibe ka école so ma quartier Lafiabugu munan tara na quartier Lafiabugu anya fo kunungo kadakan Lafiabugu garsega make kalanso kola ni Lafiabugu na bonya laje kana ye ka fo école so kelen te yoro la ni o ye gouvernement tola école so ye dimsenu dumbe yoro ko foleina akan o ni nani wana mo banana dun kalanso de karaye kata yoro girala wala sa ki akli to ala adun fana ya fo tugumi tiere la ka te fo katemeninga na jalla ka fo ni ay antare atayina fo atara ne ka kalanso kama ayi atara de kata seria Lafiabugu na bonya na farako kalanso ti akono no ye gouvernement kalanso fo dimsonu de bebo klo sabala kata école primaire la amala dona ka fo gele ya ko sona antara ni ye sama ke kunu adun fana akli to la kosawe ayaja ka fo ko ale be foli ke école karamo mun beni école su ko foleina ko ni école su badi ko ka dijali ke ale ba don ale seko yemi no yayi kabiri kunungo ka abla bla Facebook kan ale to no barake no mun be no ya ka partenaire we ka be école su ato ania ke walo ko bla Facebook kan wala sanna kara de memi wo de me foro kasi école privée Karim Sibe ma ina fo ye sama ke ya fo tugumina kunungo enseignant dimsenu ye kabako yira mi yere ye kabako ya o fami no ye Fatmata Nyari ale baram ke kunungo wangalame 1 et 2 Samake, les papas de tous les enfants du ciel de Kadjolo. L'école privée Karim Sibe vous souhaite la bienvenue. Nous les enfants du Mali, prions pour la paix et l'entente entre les politiciens. Merci. Je veux la paix pour avec papa. Je veux la paix pour avec maman. Je veux la paix pour avec mes amis. Dans le coronavirus ou Covid-19 est une maladie dangereuse. Il faut se laver les mains à l'eau et aux enfants et régulièrement porter un masque de protection ou cache-nez. Malika s'appelle école privée Karim Sibe. Elle est située sur la commune de Lafiabugu, du chef Tamara Fatmata Nyari. Dinumsim Siba ta sanfla kata san sabala. Yes makere ani sine wata dabali bana kunungo ni dimseni kewalula o ye do dunga dimsenu ye o kana ye fen anyuma soli gagele kwangan dija wala sa afika ke kalanso nyuma ye tugumina ambala dona ka nale kana école sola kunu fami politi ma chama ma keneka ka fara sigidala mauka muso jagulu kuma kene kan da sera fɛn caman ma kunungo o laɲini caman kɛra zegwakaw fɛ nka laɲini nana sinsin fɛn min kan kɛrɛnkɛrɛn o ye ɲinangolo ye samake
a ka hakili to kosɛbɛ Sine Ouattara la, ale de PAC ɲɛmaa ye an fɛ yan. Sine bɛ jɔyɔrɔ a bɛ baara min kɛ an fɛ yan Zegwa, baara fitinin tɛ. O la ko ni ye Sine dɛmɛ dɔɔni dɔrɔn a ka ca Ala fɛ, a mako bɛ fɛn min na a b'o sɔrɔ. Yɛrɛ dun fana a ye bɛɛ bɔ fili la kunu. A bɛ i n'a fɔ Musa Mara ale ni Yaya Samake kumara ɲɔgɔn ɲɛna. Dadiya walima ka mɔgɔ ta ten, n'i y'o ta ten o bɛ tila ka na ka mana k'i kunna ten. Ale bɛ min fɔ o yɛlɛmali o kuma sera, wa ko maa si kana ta tugun Kabilu cercle kɔnɔna na yan. Maa si kana ta mairie la yan, mairie la n'a ma baara kɛ Zegwa commune kɔnɔ. E bɛ commune kɔnɔna na min bɛ se ka yira k'a fɔ nin ye nɔ ye, ye ko o tɛ a kɛcogo ɲuman ye. Ale ye sabali min an fɛ yan ka da kan n'a sɔrɔ ale ye Samake wele Sebugu la, o Sine Ouattara ko o ye Ouattara ye an fɛ yan. A ye min fɔ kunun ko an k'a dɔ lamɛn. Gɛlɛya kelen min bɛ yan ne ma min faamu Zegwa Kulubali de ka ca ni sigida in na ne m'o faamu fiyewu. Ne y'o ye ko Kulubali, ne ko Kulubali la ko in tɛ ko sɔrɔma ye dɛ, ne tɛ ko sɔrɔma ye dɛ. Ne taara dugu dɔ la a tɔgɔ ye ko Mɔrɔbɛ yan, ye Ouattara bɛ aw bolo, ye Samake bɛ ne kɔ yan, ou ye Ouattara kɛ, ye Ouattara bɛ ne kɔ yan, ye Ouattara bɛ aw bolo, ye Samake bɛ wele Sebugu bolo, ye Ouattara bɛ yan, parce que tiɲɛ na mun y'a fɔ, Sidibe y'a fɔ, n'i y'a ye ne cɛsirilen bɛ hali ka na Kajolo, Sikaso mara bɛɛ conseil kelen pe de bɛ ne bolo, Sikaso mara bɛɛ. A b'o conseiller tɔgɔ dɔn wa? Ye Ouattara. Ne tun b'a fɛ aw ka tɛgɛrɛ fɔ Ye Ouattara ye. Ye Ouattara, i ni faso baara, i ni faso de ɲumanya. Ye Ouattara, a bɛ se ka segin tɛgɛrɛ fɔ kan Ouattara ye wa? Aw ni ce, merci beaucoup. Nin ma de k'a fɔ ne ma ye dɛrɛmɛ kelen di yan, a ma de k'a fɔ n ye n ka mobili dilan, a ma de k'a fɔ n ye moto san ka di ne Sina ma. Sina ko ye se tɛ n ye, mais min bɛ n bolo n m'o kɛ ka parti la baara fɔ ka taa se n dan na. Maakɔrɔw aw ka bonya bɛ kuma na, musow aw bonya bɛ kuma na, denmisɛnw aw bonya bɛ kuma na. Bien, kanmɔgɔw, Yaya Samake ni Ala sɔnna ma a ye min fɔ an fɛ yan Zegwa, an bɛna kungun a n'a ɲɛ lase aw ma ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini sɔgɔma. O la ni lajɛrɛba kɛra an fɛ yan kunun ɲɛnankɔrɔ Yaya Samake ale ka nali la. 26 mars 1991, 26 mars 2021, san 30 o dafara. Coup d'état kɛra Général Musa Traoré la ka bɛn 26 mars 1991 ma ka taa o don ma kana se bi ma, mun de kɛra n'o ɲɛna, mun de kɛra n'o ma ɲɛ. Fɔlɔ kɛra min ma kunungo Bandaw ale taara ka taa tasibila kɛ banbaatɔ ye. O dan tɔgɔla yɔrɔba min filɛ nin n'o place des martyrs ye. Bandaw taara ka taa flɛri bila o yɔrɔ kofɔlenw kan ka tila ka kumaw lase ko ni kɛnɛ kan foli kan ka kɛ dɔw la minnu kɛra sababu ye ni bɛɛjɛ fanga nana nin nacogo la ko o ni waliɲuman dɔ ka kan. O siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min o ye n'u ye wulikajɔ kɛ nin donnama in kama, o dɔ ye Ablaye Danbɛlɛ ale ni Seydou Patrice Danbɛlɛ ka fara Cɛbilen Darame kan ani Bintu Mayiga
ni maa dama dama tun bɛ kunungo ani Ali Nuhu Jalo olu bɛɛ Ali Nuhu Jalo o bɛɛ lajɛlen tun bɛ kunu ka seereya jɔ ka da ka olu tun y'a cɛkumaw de ye don min ni nin yɛlɛmali o bɛ kɛ bandaw kɛlen kɔ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔw ma a y'a jira k'a fɔ bi kɔni ye donba ye don min ni ɲinama in ka k'a kɔ fiyewu o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ale bɛ min fɔ a nana bɛn waati min ma n'o ye coronavirus kɔni kɛlen bɛ ka dankari adamadenw la ko a bɛ maaw hakili lajigin bɛɛ k'i hakili to coronavirus ko la sani y'a mɛn k'a fɔ 26 mars kɛlɛba dɔ de kɛra min kɛra sababu ye ka Musa Tarawele yɛrɛ ka fanga bin o kɛra 22 mars 1991 vendredi noir o don o kɛra kasara dan ye yɔrɔ dɔ bɛ yen a tun bɛ fɔ a ma ko Imasi ani misiriba da la a ma ladɔnniya k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ coup d'état a kɛra général Musa Tarawele la a mafaba k'a kɛra o yɔrɔ kofɔlen de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Imasi kɔnɔna ani Imasi da la adamaden ni bɔnɛna ni na ye kosɛbɛ o siratigɛ la dɔ tun bɛ nin kɛnɛ kan Madame Si Kadiatu So kunungo ale ni bandaw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ka seereya jɔ an y'a fɔ ta ani Ali Nuhu Jalo ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɔnɔ in kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka kunnafonidi kɛ yali ka ta o don ma ka na se bi ma ni san 30 dafara coup d'état in ɲana wa a taara a bɛ lihala jumɛn na bi tan caman kɔni y'a ja k'a fɔ coup d'état a ko bɛɛ lajɛlen ma se ka ɲa ko nka fisayara o misali ye dɔ ye ko yɔrɔ caman bɛ bɛɛ kɛra kominiw ye bɛɛ jɛ fanga min n'o ye maa o maa ko tun b'a la n'a ma kɛ ten ko tun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Madame Si Kadiatu So ale kɔni y'a ja k'a fɔ ko a ko bɛɛ lajɛlen olu kɔni fɛ ko a ɲɛna yɛrɛwolotɔn olu minnu y'a lase k'a fɔ kunungo 26 mars k'u bɛna tasibila kɛ ka tila k'a jira ka wulikajɔ kɛ k'a jira Faransi sɔrɔsiw la k'u ka bɔ Mali la o y'a fɔ cogo min na a kɛra ten o ye lajɛli kɛ poste de travail la kunun hali n'a sɔrɔ a maa ma caya ka d'a kan Faransi bɛ k'a lagosi France Inter sanfɛ nka maaw bɔra kɔni k'u ka nisɔngoya kɔni jira Faransi la ka d'a kan ko Faransi de kɛra sababu ye ka na Mali kɛ ni jamana modèle nin ye ni adamaden bɛ kasara la don o don sɔrɔsiw jɔlen ɲɛna ko fɛn tɛ bɔ a la Faransi sɔrɔsiw o la k'u y'a ɲini Faransi sɔrɔsiw fɛ n'a sɔrɔ nakun kɔni y'a ye k'a fɔ ko o nana Mali dɛmɛ Mali kungo la ko ka sira d'u ma u ka taa ten o ye misali ta an ka maakɔrɔ dɔw ma dɔ bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Modibo Keyita ko olu ye kɛlɛ min kɛ k'alisa o kɛlɛ kelen ma ban ka d'a kan ko Faransi ni bɛ farafin jamana dɔ la k'u mara halisa o wulikajɔ o kɛra kunungo la an fɛ yan Mali la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o lajɛrɛ min kɛra a ma tɛmɛ nanzaraw tulo kan kosɛbɛ ka d'a kan ko o kɔni tun sirannen don kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ kana na kɛ wulikajɔba ye a ma kɛ wulikajɔba ye nka maaw ma ko kɔni kun bɛ kunnafoni min na o dira kunungo fɛn min n'o ye 26 mars 1984 o fana bɛnna Ahmed Sékou Touré ale kan tanyani ma o ni bi cɛ bɛ san bi caman bɔ bi tan o siratigɛ la 26 mars 1984 kana se bi ma jɛkulu dɔ de bɛ Ahmed Sékou Touré kɔ la n'olu bɛ ka a lawaleɲuman dɔn o ɲɛmaaba bi n'o bɛ tali kɛ Mamadu Sanasi Touré ale kɔni y'a ja k'a fɔ ɲinama ka kɛ Ahmed Bagayogo hakɛto ɲini Ahmed Sékou Touré ko abada Ahmed Sékou Touré n'ale kɛra laginikaw ka jamana ɲɛmaa fɔlɔ ye a ntanyana lamɛrikɛ jamana kan a sigana donna maaw caman na o don yala a su nana wa dɔw ko sukasi min nana ka bɔ Maroc ko Sékou Touré su b'a la dɔw ko k'a su t'a la ɔ nka an bɛ waati min na komi sa kɔni tamaki kɔni ti min na o y'a ye k'a fɔ Sékou Touré kɔni ala ka kalifa minɛ la ka bɛn masikalo tile 26 1984 wulikajɔ min bɛ yen ko ni u tɛ bɛ ka ɲinɛ kɛ Ahmed Sékou Touré kɔ o maaw wele de tun bɛ wulikajɔ la kunun kɔrɔbarikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ a ka ca ala fɛ a fɔra fɔ cogo min na o don UEMOA ka lajɛrɛ min ni o tun y'a 22nan ye ko frontière kan ka dayɛlɛ ka bɛn n'ala ma ko wɛrɛ kɛ mɛ kalo tile fɔlɔ ma o min n'o bolodara UEMOA jamana ɲɛmaaw fɛ
ambala dona ka fa be ke sababu bay kana no ya do takasi kelawla o nga ko ni manya tako coronavirus mi na kelme ka dangada adama dawla ibo o furakeli ka sekeskeli ke folo ka so ka do o dun ko ni o be ke dalasi ba kelen la wala ni o kera ka ba ka ta lafe iyo mo jamana bela jele be do o konnana kay ka baraw ke o stratkala ambi awla dona ka fo ni hakilna min talen fle abeke sababu bay iyo mo jamana kan kanani no wa da chamaye Amnesty International wolu koni yewuli ka jo ka Alassane Dramane Ouattara ko le flyna ko Alassane kalaje do be kasola bulu bi kabri utkalola kabri Alassane ga to jamanda ko fora ambi awla dona ka fo wuli ka jo mkerola ni do mina ku do kasola halisa ko be kasola o Alassane na ka gouvernement bulu stratkela Amnesty International o ya ma konta tarajo ma keme sabani ko le de be kasola bi Alassane Dramane Ouattara bulu kaka laje kubla namubla ko bena welebele da ka ngesi gen silganan critique bulu ma ka kuma Alassane Dramane Ouattara fe Egypt ka fi terrain o kaba ko yayi mawsro kusabe ni mise ka ketiko jumena ka fo terrain do be ka bo fando do be ka fo bo fando wolu kana nyuansro ka senyo ma fo ka ke ajuga se ko juga konna ambi awla dona ka fa ka gele baye o gele yan kera sababu ye ko mami kasarala kunugo Egypt ni train accident ina ati jo ma keme boyongola satkela ko ya yere ma chama o banalembe terrain ko nana wolu masika bo bere donente tasma ere wula terrain ka do se ko jeno haka donete sumi bora folo ka dakene kan ko de tarajo mo bi kono to ka ta ma keme boyongola uranda kɛlɛ min kɛra Wuranda 1994 n'a ɲɔgɔnna kɛlɛ ne na kɛ bilen diɲɛ kɔnɔna na yan n b'a ladɔnniya ka fɔ faransi jɔnkɔla fɔ ko olu nɔ b'a a dɔw la hali n'a sɔrɔ ma maafa kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko nka ko dɔ kɛra kɔnɔna na olu tun bɛ se ka maafaba in bali o de kɛra gafe ye o gafe min di n'o taara kunungo k'o di Wurandakaw ma ko o ka hakili jagabɔ a kan n'a ko bɛ minɛ min na walasa k'a minɛ o minɛ la. Limanaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka walima dɔn ka fɔ ye ni ala ma ko wɛrɛ kɛ aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan waati n'a nataw la sini sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sigida kunnafoni kɛnɛ kan wala aw k'an bɛn o waati la to bɛ n gasala Mamadu.